مولا حسن مولا حسن مولا حسن مولا حسن مولا مولا حسن مولا حسن مولا حسن مولا حسن أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل الحسن والحسين شباب أهل الجنة أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بألا تنوكا بركدا مسامي نيافو أني أكا كما كان سنومون كنو كافو ألا كرا كتيديا سرات فويه foka sommogo kanu ani k'u tugu ɲɔgɔnya an bɛ sali alakira ba kan kisi ni nɛɛma be a kan a n'a sommogo bɛɛ lajɛlen ale min y'a fɔ an ye a ka kumakan sanumanw kɔnɔ k'a fɔ hasan ni huseini olu de ye aljanna funankɛni bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin ye an ye bangoni jɛngɛnɛbugu la tɛrɛnba min tɔgɔ dalen bɛ an fana karamɔgɔ la a seyidi sheikh usman madan haidara o tɛrɛnba in kan ka kɛ ni imamul hasan alayhi salam ale ka bangeli o anniversaire baaraw ye min bɛ labɛn sango san jamiyatul ansardin international fadi fɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ imamul hasan alayhi salam ale denbɛjala bɛ an ba sanuman bolo n'o de ye madame haidara tanti halima dagamayisa ye kɛnɛ sanuman in a sigi kɛra ka bɛn sunkalo kalo tile 15 o suma ka sabu kɛ imamul hasan ale bangera ka bɛn sunkalo kalo tile 15 ma min bɛnna ɲina marisi kalo tile 3 ma san 2026 k'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ kan maaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na welekan in jaabi kɛnɛ a baara kunfɔlɔ bɛ daminɛ ni bisimilalikanw ye ka taa se an karamɔgɔ minnu ye laseliw kɛ ni ala ye sini kɛnɛya de sigida wɛrɛ aw bɛna olu sɔrɔ serifila jabaranin kan nka ni kɛnɛ min bɛna yira aw la an fa n'an karamɔgɔ ni an ɲɛ jɔyɔrɔ an'an ka mali conseil islamique ɲɛmaaba a seyidi sherif usman madan haidara bɛɛ kun bɛ ka ale min kɔnɔ ala sɔnna ma a selen kɔ kɛnɛ kɔnɔ o kɛra nisɔndiya koba ye i n'a fɔ aw yɛrɛ kun ɲɛ bɛ a la cogoya minnu na ni ale yera foyi de tɛ ni hɛrɛ tɛ ale min kɛra sababu ye ka kira somɔgɔw kanu don maaw la ani k'u kofɔ k'u ka degun fɔ k'u ka sabaliw fɔ karamɔgɔ kɛlen kɔ ka foliw kɛ sigiyɔrɔw lasɔrɔlen tumana min na an ka kumakɛlaw bɛ sɔrɔ ka kuma ta yanni karamɔgɔ ka kuma dakuruɲɛ 2 min sɔrɔla la an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ ne tɔgɔ ahmed bobo haidara groupement jeunesse tɔgɔya la an ka président kayi o ye majɛ baro bi an bɛ yan groupement bɛɛ tɔgɔ la alhamdulillah groupement nafa min y'anw ye anw bɛ se k'a fɔ parce que anw tun bɛ kayi an duba denmisɛnninw caman tun bɛ ɲɔgɔn dɔn an tɛ taa ɲɔgɔn kungo la mais groupement jeunesse sigilen alhamdulillah an ka ko bɛɛ kɛra kelen hali bi fɛn o fɛn bɛ mɔgɔ mɔgɔ ka du kɔnɔ an bɛɛ bɛ taa la donc o ye groupement nafa belebeleba ye a ye fɛn min y'anw ye anw de b'a dɔn kayi an bɛ Bamako bɛɛ fo an bɛ Mali bɛɛ fo alhamdulillah san o san an balimakɛ bɛ taa mawuludu kɛ an fɛ yen an ka cɛkɔrɔba tɔgɔ la n'o ye Sherif Usman Madan Haidara Tijani Ahmed wallahi bonya min b'a cɛkɔrɔba la wallahi ala de b'a dɔn cɛkɔrɔba in kanu bɛ anw na ala de b'a dɔn an bɛ bɔ fo kayi san o san ka na sunkalo fɛ cɛkɔrɔba wallahi a ka kumakan ninnu a bɛ mɔgɔw wasa a ka kumakan ninnu wasa i bɛ taa tafsiri caman na wallahi cɛkɔrɔba ka kuma ɲɔgɔn na i t'a mɛn et puis dɔn dɔ b'a la o tɛ kuranɛ kɔnɔ o tɛ kitabu kɔnɔ bon n'i ma se cɛkɔrɔba in ma i t'o sɔrɔ a i t'o sɔrɔ n'i ma se cɛkɔrɔba in ka so ka cɛkɔrɔba in lamɛn i t'o dɔnni sɔrɔ wa ala b'a dɔn depuis ne y'a daminɛ ala bɛ ka dɔɔni cɛkɔrɔba ka dɔɔni ani mɔgɔw bɛ minɛ cogo min diɲɛ yɛrɛ bɛ minɛ cogo min na ne y'a bɛɛ dɔn ala ni cɛkɔrɔba sɔrɔ ala ka sini kɛnɛya d'a ma wallahi a y'aw cɛsiri cɛkɔrɔba ye ni ko bɛ kuma kan an bɛ si k'a fɔ a na anw faw jɛra de wallahi maka ko da tɛ to a la fiyewu a denw yɛrɛ fana bɛ ten n'u taara don o don kayi u tɛ luzeni ma don du kɔnɔna la ka taa foli kɛ o ye hɔrɔnya belebeleba dɔ ye o kosɔn ne fana bɛ to ka na sunkalo kɛ cɛkɔrɔba fɛ n ma deli ka taa tafsiri kɛ mɔgɔ si fɛ kabini ala in ta kabini ala ye ne ta n ma taa mɔgɔ ka tafsiri lamɛn
mais cɛkɔrɔba in n y'a lamɛn siɲɛ kelen n y'a dɔn k'a fɔ kama b'a la ala ka sini kɛnɛya d'a ma ala ka ɲa mɛn a la an bɛ kumana kuma dɔ tɔgɔ la o tuma an b'a fɔ assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kuma ka gɛlɛn anw ma dɔɔnin aw ye hakɛ to assalamu alaikum warahmatullahi. Bado ni jɔyɔrɔ na an bɛ ala fo ka ala tanu ka ala waleɲuman dɔn ala kɛra ka du kɔnɔ ala kɛra mɔdenw ɲɛkɔrɔ ala kɛra nɔnabilaw ɲɛkɔrɔ ka ala kɛra ka darapo kɔrɔta ni ka ala kɛra ɲɛji cɛ ka seyidina aliyu ɲɛji cɛ ka fatumata zaharaw ɲɛji cɛ hasanu ka bangeni ɲɛnajɛ sigili la walama hasan ka bangeni ala fo ni ala waleɲuman dɔn o kɛnɛ sigili la an b'a dɔn o ye farida ye ala ye min wajibiya ala kɛra mandenw kan la as'alukum alayhi ajran ila mawaddata fil qurba an b'a min kɛla kɛnɛ in sababu ye ne ye tandi halima ye an bɛ dugawu k'a ye hali bi ka dugawu ɲini a fɛ ka ɲini alahu ta'ala fɛ a ye nin baara in daminɛ cogo min na a sara diɲɛ ani lahara yarabi ala k'o di an n'a ma n'o bɔra yen an ka cɛkɔrɔba ɲuman anw bɛ hasanu ye anw bɛ huseni ye nka bi an bɛ ala fo ni nafigiya tɛ maa man ka kɛ mɔnɛ bi ko mun na k'e mɛ hasanu ye sheikh sherifu usman madani haidara yelen kɔfɛ o ye jɔyɔrɔ jumɛn ye ko hasanu jɔla yen ko nin cɛkɔrɔba in ma jɔ o yɔrɔ la o ye sen na yɔrɔ jumɛn ye ko hasanu sen dala yen ko nin cɛkɔrɔba in ma sen ma da o yɔrɔ la ne bɛ ɲininka sa o yala o ye juguya jumɛn ye k'o ta la ka hasanu sɛgɛrɛ hasanu tile la o don k'o juguya ɲuman bɛ taa ka nin cɛkɔrɔba in sɛgɛrɛ fɔlɔ a kɛla lɛ ala donna ni dugu cɛ hasbunallah a dala kuma ye cogo min na a sɛmɛlen bɛ alahu ta'ala la o tuma anw bɛ mɔnɛ n ko munna an bɛ hasanu ye an bɛ mɔnɛ munna an bɛ huseni ye sheikh sherifu usman madani haidara yelen kɔfɛ an b'a fɔ ko ala ni ce sheikh sherifu madani haidara i ni ce mali ye i ni ce diɲɛ ye sheikh sherifu madani haidara yɛrɛ bɛ ala k'a ɲɛ mɛn i la. nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an fa n'an karamɔgɔ seyidi sheikh usman madani haidara bɛɛ lajɛlen kun bɛ k'ale min ka kumakan kɔnɔ a ye dakuruɲɛ fila min lase imamul hasan alayhi salam ale ka anniversaire waajuru kɛnɛ kan min kɛra ka bɛn marisi kalo tile 3 ma an ka jɛ ka a ɲɛmada o fɛ. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين آمين آمين وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمين وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته أجرا الحمد لله بألفو كألا ولي من دوك على بركة كصلي على كربك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم سليم كصلي أسود نسلمك كصلي أكسب ونيمك الله أكبر كما فلي نيسي نعم نبغى بما ويلمني مغفم في يرسل كنينكا ani minnu ma kɛnɛ in sɔrɔ dɔrɔra kama an ka foli bi a bɛɛ sara bi ala bolo sunkalo ko ma nɔgɔ sunkalo ko ma nɔgɔ sunkaloya nata bɛɛ y'a ka baara bila ka n'i sen jɔ nin kɛnɛ in kan kɛnɛ in nafa dɔ ye n'i sigira ka yanni ka wuli hami minnu b'i la u jira ala la ala ka layidu don man kɛna lillahi kɛna lahu ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a kɛ ala ye kana siga fiyewu ala b'a k'i yɛrɛ ye an bɛ kɛnɛ min kan su in na wale ɲuman dɔn kɛnɛ don ani layidu dafali kɛnɛ
an b'o de fɔ a ye nin kɛnɛ ninnu kan Namu. foyi ti fɔ a ye Allahu akbar do. an bɛ layidu dafa kɛnɛ de kan Tiɲɛ. layidu min an ka kira y'a ɲini an fɛ Aha. yan'a ka fatu Allahu akbar. an bɛ layidu dafa kɛnɛ kan Namu. kɛnɛ min ala yɛrɛ y'a ɲini an fɛ kuranɛ kɔnɔ Aha. a ko kira k'a fɔ an ye Namu. k'a ti sara dɔrɔmɛ kelen ɲini Aha. a ka kiraya la mɔgɔ fɛ Allahu akbar. ko mɛ a k'a janto a somɔgɔw la Allahu akbar. kuranɛ ye nin de fɔ Siga t'a la. o la aw ni ne Aha. an filɛ o kɛnɛ dɔ de kan Tiɲɛ. kuranɛ ko an k'an janto kira somɔgɔw la Aha. Allahu akbar. n'o fɔra kaban Aha. seli y'an ma farida ye cogo min na Aha. o labatoli fana y'an ma farida ye ten Tiɲɛ. o kɔfɛ kira yɛrɛ sɔlɔlahu alaihi wasallam Aha. a ye silamɛw fara ɲɔgɔn kan Namu. a k'u ma ko n bɛ taa ka fɛn belebeleba fila to aw bolo Aha. ko mɛ kelen ka bon kelen ye Allahu akbar. a ko n bɛ taa ka ala ka kuranɛ to aw bolo Aha. n'a m'a bila Namu. a ti fili Sigi. a ko o kɔfɛ n bɛ taa ka n somɔgɔw to aw bolo Allahu akbar. a y'a janto kira bɔnnaw la Allahu akbar. kira ka kuma ye nin de ye Tiɲɛ. n bɛ taa ka nin fɛn fila kuranɛ ani somɔgɔw Allahu akbar do. ko u fila ti fara fiyewu Aha. fo alijinɛ kɔnɔ Sigi. o la ni an nana sigi o kɛnɛ kan Aha. kira ye min ɲini o don Aha. a ma kɛ anw ɲɛna Ayi. nka komi an tugura o kira kɔ Aha. a bɛ wajibiya an kan a y'o min ɲini Aha. an k'a yira a la Namu. a ma kɛ anw ɲɛna dɛ Ayi. nka an b'a la an b'a kan Tiɲɛ. Allahu akbar. Aydra. an b'a kan seko bɛɛ la Siga t'a la. se min b'an ye Aha. ni min ka waati min sera ka silamɛw hakili jigin o la Aha. u k'a dɔn u ka kira ka karisa ka nin waati ɲɛ nin ye Tiɲɛ. o dama tɛ Aha. u ye baara minnu kɛ Aha. k'o baara ɲumanw yira Namu. an ka se k'u ladege Allahu akbar. tari an ka kunnanja sɔrɔ Tiɲɛ. Bɛ kɛ. parce que an bɛ cogo min na Aha. adamaden bɛɛ kan k'i da k'i miiri ko in bɛ ban de Allahu akbar. pewu pewu awi an ti to yan Ayi. banni de b'an ɲɛfɛ Allahu akbar. mɛ kuma jumɛn don Aha. bilikanboli kɔni don i ti mɛn ka taa bilikan o i b'i jɔ Siga t'o la. Bɛ kɛ. Allahu akbar. o kumana an bɛ ka balo an kun fɛ de Tiɲɛ. i bɛ sa tuma jumɛn ala de b'a dɔn Allahu akbar. O ye tiɲɛ. denmisɛnninya ti saya la Ayi. mɔgɔkɔrɔbaya ti saya la Allahu akbar. mɛ banni bɛ yen Siga t'o la. ɔ kodɔnna ye jɔnni Naam. min ye a ka sini labɛn bi Aha. O do. Allahu akbar. o la an bɛ kan ka kɛ kodɔnna ye Aha. mɔgɔw b'an hinɛ minɛ ka gɛrɛ an na Tiɲɛ. mɔgɔw bi i sago fɔ Aha. hali bi ni jɔyɔrɔ b'i la Allahu akbar. mɛ Namu. ni mɔgɔ sera secogo dɔ la n'ala ma fara i kan hali i ye den minnu wolo Aha. u bɛ sɛgɛn Allahu akbar. an kɛ banabaatɔ ni waati dɔw sera Aha. n'i ma taa joona n'ala ma fara i kan n'i hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ tigɛ maa caman na dɛ Sigi. awi Allahu akbar. Aydra. i b'a dɔn o don ko mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye Allahu akbar. Y'a fɔ. n man kɛnɛ Aha. n degunnen don Aha. i kanuɲɔgɔnw b'i hinɛ minɛ u b'i gɛrɛ i la Sigi. mɛ dimi min b'i kan a tilalen tɛ dɛ Ayi. a b'i kelen de la Allahu akbar. O ye tiɲɛ. Aydra. wa n'i sara fana kana ɲininkali kɛ ko i salen kɔ ko a kɛra de dɛ Aha. mɔgɔw salen kɔ i y'a ye cogo min na dɛ n'i yɛrɛ sara a bɛ kɛ ten de Sigi. Allahu akbar. Aydra. a ye waatinin dama don Sigi. ni ɲɛji damadɔ bɔra Aha. jɛnajɛkɛyɔrɔ yɛrɛ la i bɛ baro kɛ kanw mɛn ka yɛlɛ kanw mɛn Tiɲɛ.
i b'a dɔn ko mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye Allahu akbar o ye tiɲɛ n'a ka di ala ta kɛ n'a man di a to yen sige nka i bɛ ala sɔrɔ i kelen pewu et puis jigitigɛ min don ani jigitigɛ si tɛ kelen ye ayi u tɛ kelen ye Aidara parce que ni tɔɔrɔ ye somɔgɔ sɔrɔ denw bɛ na défenseurs bɛ na kanuɲɔgɔnw bɛ na n b'i fɛ u bɛ na mais ni saya y'i sɔrɔ ala ka wele olu bɛ ɲɔgɔn ɲininka de an b'a sama ka bɔ kuma jumɛn sige Allahu akbar n'a fɔra karisa banna alo karisa banna awo an ye banni mais janaja ye waati jumɛn i bɛ janaja kɔrɔ dɔn an b'a ta ka bɔ a ka so kuma jumɛn sige Allahu akbar non i bɛ taa dɛ bi taa kosɔkosɔ cɛkɔrɔ Allahu akbar kodɔnna nin kan ka to kodɔnna kɔnɔ kɔ tiɲɛ i yɛrɛ ye mɔgɔw don wa u b'i yɛrɛ don Allahu akbar o bɛ kɛ ɔ kumana mun bɛ yen sisan labɛn kɛ i ka sini dilanni kama Allahu akbar o ye tiɲɛ a man gɛlɛn koyi silamɛya de ka nɔgɔ diinɛ bɛɛ ye Allahu akbar sira nɔgɔma da don tiɲɛ Aidara sira ala ɲɛ mɔgɔw gasi sigi i ka tɔɔrɔ kana mɔgɔ sɔrɔ Allahu akbar sige a banna koyi pewu ala ye farida minnu d'i ma i ka sun ni seli ni jaga ni hiji ni o se kɛr'i ye i b'o kɛ Allahu akbar n'o ye jaga ni hiji ye sinon sun ni seli seli ye bada ye mais sun ye kalo kelen de ye san kɔnɔ siga t'o la n'o fana se kɛr'i ye de don Allahu akbar hali n'o b'i degun sariya ye bɔdaw d'i ma o fana na tiɲɛ silamɛya man gɛlɛn ayi a man gɛlɛn Aidara mɔgɔw gasi sigi dɔrɔn i ka tɔɔrɔ kana se mɔgɔ ma Allahu akbar lahara a bɛna ye n'i ye gɛlɛya ye yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ dɔ ni dɔ cɛ don mais i b'a sɔrɔ a ka gɛlɛn silamɛ ni ala cɛ ko gɛlɛya bɛ kɛ o ka gɛlɛn sige El-Ghafur Allahu akbar o ye tiɲɛ ala ye yafa masa de ye rahim a bɛ hinɛ Allahu akbar mais jɔn n'a jɔɲɔ cɛ o b'i juger sige kira somɔgɔ ninnu u sɛgɛnna Allahu akbar u sɛgɛnna kira ye nin ɲini u fɛ silamɛw fɛ mais kira fatulen kɔ kira ye mɔgɔ 5 sɔrɔ salam mɔgɔ 4 de don birifini kɔrɔ a yɛrɛ y'a 5nan ye Allahu akbar birifini dɔ tun b'a bolo a sigilen bɛ Seydina Ali nana a ko o ma k'o kana sigi o nana sigi Allahu akbar a yɛrɛ denmuso Fatima Zahara o nana o ye Seydina Ali muso ye a k'o kana sigi o y'a sigi Allahu akbar Hasan nana Huseini nana mɔgɔ dafara 4 na siga t'a la a ko a y'a sigi o mɔgɔ 4 y'i sigi ale yɛrɛ nan'i sigi u kɛrɛfɛ ka kɛ 5 ye sige ka sɔrɔ k'a ka birifini ta sisan k'a biri u bɛɛ kan ko ala ne somɔgɔw filɛ Allahu akbar ala ne somɔgɔw filɛ Allahu akbar o yɔrɔ bɛɛ aya jiginna ka layidu ta kira ye ko i somɔgɔ ninnu n b'u saniya sige n b'u saniya Allahu a akbar bɛ fɔ fɛn min ma lebu a ti ninnu sɔrɔ ayi n b'u ko k'u jɛ ka bɔ jurumu na sige Aidara Allahu akbar kira ye nin mɔgɔ 4 min don birifini kɔrɔ ka tila k'u kalifa ko silamɛw k'u kɔlɔsi ale kɔfɛ ko ale ka waati man jan ko mɛ k'u janto nin den ninnu na sige an karamɔgɔ a kelen tɛ yen n'u m'a faga Allahu akbar u y'a bɛɛ faga a bɛɛ fagara Allahu akbar sige Fatima Zahara u ko dusukasi y'a faga Allahu akbar o y'a fɔcogo dɔ ye fɔcogo wɛrɛ b'a la u ko a fagara de mais an kɔni bɛ min dɔn a tɔɔrɔ la Allahu akbar siga t'o la kira denmuso a tɔɔrɔ la Allahu akbar o den Hasan an b'o de ka kɛnɛ kan tiɲɛ El Hasan u y'a empoisonné siɲɛ caman sige ala y'a kisi Allahu akbar mais a ka pɔsɔni laban a fɔɔnɔna k'a kɔnɔminɛnw bɔ kɛnɛ kan n'o y'a biɲɛ ye kitabu ka fɔcogo la Allahu akbar Aidara ko a yɛrɛ dara la ko a ti bɔ nin Allahu akbar El Hasan
mais Hassan silamɛya kɔnɔ n bɛ fɛ ka min f'u ye sitani bɛ se mɔgɔw la o de la Ala ko an ka tanga ɲini ka bɔ a tɔɔrɔ ma sitani bɛ se mɔgɔw la adamadenw fana Isma an ka yecogo la nabi ɲumanw ni kiraw olu de ye maasumu ye ani kira ye minnu don a ka fini kɔrɔ ni Ala ko n b'a saniya an tɛ se ka olu ka maasumuya la k'a fɔ Isma b'olu kan an tɛ se ka fiyewu Isma de kɔrɔ ye Ala b'u tanga u tɛ kojugu kɛ a bɛ faamu o sira kan El Hassan ale de kɛra mɔgɔ ye kira tun b'a u wele de ko a denw a tun t'a fɔ a mɔdenw a b'u bɛɛ wele de ko n denw El Hassan kɛlɛ kɛra kira taalen kɔ minnu ka kodɔn ka bon u kɛra sababu jugu ye ka silamɛw bila ɲɔgɔn na an bɛ to ka nin fɔ ye parce que tuma dɔw la a bɛ kunfinw kamana gan ou bien mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka recherche kɛ silamɛya kɔnɔ ka silamɛya ɲɛdɔn a b'u kamana gan mais nin sera ka kɛ cogo di ka sɔrɔ Alakira yɛrɛ minnu ye kira ye olu sera ka kɔ don ɲɔgɔn ma cogo di fo ka taa joliw bɔn maa min sara la maa 100 jate de don bolisɔnna kelen t'a la a bɛɛ ye selilaw dama ye selila contre selila a bɛ mɔgɔw kamana gan nin sera ka kɛ cogo di c'est très simple Makan arabu modèle minnu kun don a mɔgɔ kalannen kun ka dɔgɔ u ka baara fanba ye bagangɛn de ani voyage misɛnninw rihilata shitayi wa sayf Kuresiw tun b'o voyage kɛ ka taa minɛnw ta ka na n'a ye ka taa minɛnw feere mais Alakira nanen kisi ni nɛɛma b'a ma silamɛya nana mɔgɔ dɔw de don diinɛ kɔnɔ u tɛ diinɛ yɛrɛ fɛ u tɛ Ala fɛ mais u obligelen don ka kɛ silamɛ ye tariw na se ka fɛrɛ sigi la mais mɔgɔ kalannenw don yahudiyaw b'a la nasaraw b'a la masakɛ den wɛrɛw b'a la kodɔnna caman de tun b'a la bɛɛ tun bɛ taa ta ɲini Maka ni Madinɛ yɔrɔ ninnu de la u donna diinɛ na ka sɔrɔ a man d'u ye alors u ye fɛɛrɛ jugu bɛɛ tigɛ silamɛya kɔnɔ u bɛ se k'a bi cogo min jugu ka fɛɛrɛ fɔlɔ ye a k'a ka jama fara ni jama kɔ donna ɲɔgɔn ma dɔrɔn o y'a kelen ye jugu sago ye a binna a binna o ndale bɛ surakaw fɛ o de ye diɲɛ yɛrɛ sigilen bɛ ndalenba min kan farik tasud ko n'i bɛ fɛ ka s'i juguw la k'i k'u yɛrɛ bila ɲɔgɔn na fɔlɔ k'i bɛ fɛrɛ u ma a y'a lajɛ an yɛrɛ y'o y'an kɛrɛfɛ yan a ma mɛn o tubabu bɛ se farafinna yan don min na janko anw ka fan fɛ a ye ko bɛɛ kɛ ka dɛsɛ Dakar Sénégal Sénégal ye tubabu kunbɛn ni kunbɛn cogo bɛɛ ye tubabu ma se ka don alors u nana fɛɛrɛ jumɛn tigɛ o jamana ninnu na u nana u yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na u yɛrɛ dama kelen k'u kari ɲɔgɔn kan tuma min na mugu ni kisɛ la tubabu sɔrɔla ka cun u kan o de la u sera ka se yan fana wa o taabolo kelen o kelen de bɛ baara kɛ don o don n'i bɛ fɛ ka se mɔgɔw la o fara comme saya cayara silamɛw ka fɔɲɔgɔnya la ni Hasanu min tɔgɔ fɔtɔ filɛ
afa Sayyidina Ali namu abo faga cogo dɔn Allahu akbar sigato la parce que kira ma dogo Sayyidina Ali la Allahu akbar Sayyidina Ali nana fo don dɔ la a nana fo a bɛna kɛ den don namu a denmuso Fatima cɛ don Allahu akbar cɛ min don fana namu ale ka bamuru o de ye silamɛya ju jɔ Allahu akbar ni Ala ka ji ye sige a nana kira fo don dɔ la kira y'a bisimila k'a filɛ kira kasira Allahu akbar a ko kira ma ko mun bɛ yen a ko fosi sige a ko n t'i lada ye wallahi mun bɛ yen a ko juguman tɛ a ko Ala ye garisɛgɛ seedi suya de la Allahu a akbar ko n bɛ min f'u ye i ti sa fiyewu n'i kunkolo joli ma i b'o ji in bilen sige abani Sayyidina Ali ko a ma ko o b'a sɔrɔ n bɛ Ala fɛ kɔni kira ko ɔhɔ o b'a sɔrɔ Ala yɛrɛ b'i fɛ Allahu akbar idra anw ka amin anw ka faamu bɛɛ la an kɔni m'a mɛn fiyewu kira ka kuma na ko kira ko karisa bi Ala fɛ wa Ala yɛrɛ b'a fɛ ne ka n m'a fɔ a tɛ yen ne ka dɔnda danna Sayyidina Ali de la Allahu akbar ale do Allahu akbar don min na Kayibara gɛlɛyara ni min taara sebiko la ni min nomena ka bila kɛlɛ kunna sebi kɛ o gurupu la sige laban jigi tigɛlen nana kira ko sini n bɛna darapo di cɛ dɔ ma n ka bamuru ye n bɛna n ka bamuru di cɛ dɔ ma sini a ti boli Allahu akbar o jati tigɛ ayi a ti segin a kɔ sige n'o taara o bɛ se wa o bɛ Ala fɛ Ala yɛrɛ b'o fɛ tiɲɛ Allahu akbar idra Allahu akbar o yɔrɔ la sahaba bɛɛ sira ɲɛna ko sini ko kira ka bamuru bɛna di cɛ dɔ de ma min bɛ Ala fɛ wa Ala yɛrɛ b'a fɛ Allahu akbar o ye tiɲɛ bɛɛ bɛ fɛ a ka k'i ye tiɲɛ an karamɔgɔ fajiri selila bɛɛ nana munumunu kira ka da la o bɛ kɛ u bɛ kɛlɛ daga de la bɛɛ nana peut-être a bɛ kɛ ne ye peut-être a bɛ kɛ ne ye Allahu akbar u bɛ munumunu na kira bɔra ka na kisi nɛɛma b'a ma kira ye cɛw filɛ ka cɛw filɛ a mago bɛ min na ko n'i ye ɲɛ munumunu tɔ ye k'a bɛ jigin ɲini de siga t'o la idra n'o tɛ a bɛ si mɔgɔ fɔlɔ min ma o ye mɔgɔ ye siga t'o la sige i y'a b'o la k'a kɛ tan i mago bɛ dɔ de la sige o ye wulibali ye tɛ bɔ Ala ka n'an jigi tigɛ amin Ala sɔn kira y'a ɲɛ munumunu k'a ɲɛ munumunu ka cɛw ye a ko Ali bɛ min Allahu akbar o ko Ali mana ko ɲɛdimi cunnen don a kan ko a ɲɛ tɛ se ka dayɛlɛ Allahu akbar kira ko a y'a tɛgɛ minɛ ka na Allahu akbar u nana ni Sayyidina Ali ye Sayyidina Ali gɛrɛla kira la sallallahu alaihi wasallam kira y'a bolo kɛ ka Sayyidina Ali ɲɛ salo ko filɛli kɛ من الفرس من المهي من الناصر من الكافي من الهادي واحد لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اجرا سيدنا علي يا نييله علي يركب برولا ani minnu y'a ye ko fo ka taa sa a ɲɛ ma dimi o kɔ ayi a t'a dimi kira y'a ka bamuru sama ka bɔ a y'a di Seydina Ali ma Allahu akbar n ka kuma ti nin kuma in kan ayi n ka kuma bi Hasani de kan mɛ n bɛ fɛ ka min f'u ye Hasani fa de ye Seydina Ali ye a ba ye Fatimatu Zaharawi ye Allahu akbar o don kira ko Seydina Ali ma i ti sa ten dɛ sigi i kunkolo joli b'i boji bilen Allahu akbar
kɔrɔ u b'i faga de Allahu akbar o don u ye Sidina Ali mun faga Allahu akbar Sidina Ali bɔra fajiri fɛ a bɛna mɔgɔw seli misiri la sige de la ne b'a fɔ seli tɛ silamɛya ye y'a fɔ Allahu akbar seli tɛ silamɛya ye Allahu akbar y'a fɔ seli bɛ silamɛya de kɔnɔ a kɛbaa ɲuman fɛ a kɛbaa ɲuman fɛ Allahu akbar o don mun kɛra cɛ dɔ nana nafigi don ka seli daminɛ ka mɔgɔw tromper a bɛna ni arranger ye na a bɛ seli ka seli fo ka arranger fɔlɔ sɔrɔ Allahu akbar a mago bɛ Sidina Ali la o b'a sɔrɔ latigɛ sera ka ban Ala ka waati sera sige ajira ni latigɛ nana dɔrɔn ko dɔ ɲɛ bɛ fiyɛ o bɛ fiyɛ Allahu akbar mais ni latigɛ in ma cun a tigiw k'a fɔr'u ye ka kɔn an ye Allahu akbar sabu Sidina Ali bɔra ka so min kɛ u ko tɔngɔnɔ de y'a ɲɛma tigɛ u ka kule Allahu akbar min b'a bilasira ko ko nin ye mun ye a ko foyi tɛ a ko i ka cɛ ka waati de sera sige abani Allahu akbar a nana misiri kɔnɔ ko a bɛ seli daminɛ ni mɔgɔ ye kafiri bamuru minnen don poison na n'a ye joli bɔ i la i t'i balo Allahu akbar kafiriw dɛsɛra cɛ min na kɛlɛ kɛnɛ kan nafigi nana gosi ni bamuru ye a kunkolo la fajiri fɛ ko a bɛ seli ni mɔgɔ ye Allahu akbar sige Abdurrahman bin Muljim wali ko ten Allahu akbar a faamuna a faamulen don mais kabako ye mun ye Sidina Ali bɛ nin dekunba in kɔnɔ a ko a denw ma a ko ci bɛ Ala bolo ni n sara ne joli ye aw de ta ye nka nin balo la n joli ye n yɛrɛ ta ye nka n bɛ min gɛlɛya aw ma min y'aw fa bugɔ a ma dɔwɛrɛ k'aw fa la bamuru ɲɛ kelen ma n'a ma se ka yafa a ma a kana tɛmɛ o kan mun ye ɲɛ kelen ye ayi an tɛ kelen ye o to yen a degunnen don docteur bɛ ka k'a lajɛ docteur yɛrɛ bɔra ka kuma min fɔ a ka denbaya a ko nin ye waati selen ye dɛ ko an ye kunkolo in gosira cogo min na ko fura foyi t'a la tuguni o kɔfɛ a ye denw wele ko cɛ in ye dumuni kɛ wa f'u ka dumuni ɲini ka d'a ma ni ji an ka kuma tɛ nin yɔrɔ in yɛrɛ si kan n bɛ fɛ dɔrɔn ka fɛn dɔ de fɔ nin kɛra fitinɛ de kɔnɔ mɔgɔ dama min ni tora nin fitinɛ in kɔnɔ f'u ye a ka mɔgɔ fagala ninnu tɔgɔ ye di mercenaires labɛn u ka Sidina Ali faga nin fagacogo in na ani cɛ o cɛ jɛra Ala y'a si la ani cɛ o cɛ jɔra kɛlɛ la Ala y'a si la u y'a dɔn maa tɛ se ka jɔ a fɛ o la u ye mercenaires de ɲini sisan minnu bɛ se k'a faga n'u yɛrɛ jɛnnen don ni kɔ Ala ka don an n'u cɛ amin Ala sɔn waraba binna tan de fitinɛ bi sen na u ko sisan Sidina Ali kɔni fatura Hasan e min y'a denkɛ fɔlɔ ye an y'i nommé a nɔ na an bɛɛ bi sa i nɔfɛ an m'i fa janfa wa an t'i yɛrɛ janfa an filɛ o Hasan de ka kɛnɛ kan mais kɛlɛ wɛrɛ y'i labɛn n'o ye Muawiyata n'a ka mɔgɔw ye k'o ɲɛsin El Hasan ma ko n'u bɛna kasara tuguni ɲɛmɔgɔya nɔfɛ Hasan ko a ka mɔgɔw ma k'u ka sabali ko joli bɔnta cayara ko ni dɔwɛrɛ tɛ ɲɛmɔgɔya kɔ ko k'a to Muawiyata bolo silamɛw joli ka kɔlɔsi mɔgɔw murutila bolo o bɛ se ka kɛ cogo di an bɛ se ka jɛ n'o ye ka mɔgɔw to jamana kunna minnu mangana aw minnu bɔra kira la ka aw to yen ko la ko anw minnu bɔra kira la anw k'an ka kira de ladege ni ninnu k'u t'a to anw k'an k'a to mɔgɔw joli ka kisi
ale de ye suluhu na Voilà. k'u ka sabali ka bamugu bila Allahu Akbar. u kana kɛlɛ kɛ Ɔhɔ. ni silamɛya ɲɛmɔgɔya don ale jɛra Allahu Akbar. Aïdra. alhasan Allahu Akbar. Bilibili. bi Namu. mali b'o sira kan Tiens. o sira ɲuman kan Ɔhɔ. bɛn ani kelenya Tiens. Sigatala. nin kɛnɛ in kan Ɔhɔ. an bɛ an ka foli bila usmanu salihu ma Ɔhɔ. Allahu Akbar. ani sunamɔgɔ bɛɛ Tiens. mali kɔnɔ Allahu Akbar. an y'a kanu Namu. shetane ye aw sɔrɔ Ɔhɔ. o ti baasi ye Voilà. n donna kojugu kɔnɔ Ɔhɔ. o ti baasi ye nka ne ti bɔ bilen ala bannen bi la Sigatola. Allahu Akbar. Bilibili. an y'a ɲini mali silamɛ bɛɛ fɛ Ɔhɔ. tiɲɛnikɛla minnu bɛ sen kɔrɔ Ɔhɔ. an k'an sen da k'u tɔ kan Allahu Akbar o bɛ kɛ. Allahu Akbar. an k'a lajɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Ɔhɔ. min tɛmɛna Ɔh. bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma Allahu Akbar. ala ka diinɛ in an k'a minɛ ni cɛ kelen ka minɛ cogo ye Ɔhɔ. k'a s'a seyɔrɔ la an ka ɲɛnɛmaya waatinin kɔnɔ Sigi. Abani. Allahu Akbar. an bi mali diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo Ɔhɔ. O y'i laminɛ. an bi segin ka an ka tasawufu mɔgɔw fo Ɔhɔ. Allahu Akbar. an karamɔgɔ Namu. nin kɛnɛ in kan Ɔhɔ. an bi yakubu dukure fo Allahu Akbar. O bɛ fo. Allahu Akbar. an b'a den fo Allahu Akbar. Aïdra. u ye baara k'a la Allahu Akbar. bɛɛ ko nin y'i kungo de ye Voilà. Allahu Akbar. an sera dɔnnibaa fɛn o fɛn ma mali kɔnɔ bamakɔ yan Naam. bɛɛ ko nin y'anw kungo de ye Allahu Akbar. an b'a la wa an b'a kɛ an seko la ala ɲɛ kɔrɔ Tiens. mali Sigatola. silamɛw ka bɛn an b'a kɛ Allahu Akbar. ni min bi bunu o bi bunu mɛ an b'a kɛ Tiens. a bɛɛ ko tɛ a bɛɛ Allahu Akbar. Sigatola. walahi an ma maa kelen sɔrɔ Naam. ko an tulo donn'o kumakan na Ɔhɔ. k'o ko ayi Ayi. O ma kɛ. Allahu Akbar. wa bɛɛ y'a yira Voilà. o déclaration kɛra bi O kɛra. Allahu Akbar. bi ye don jumɛn ye le 3e mois 2026 Ɔhɔ. O don. o déclaration kɛra Sigatala. bi tarata in na Allahu Akbar. Sige. o la an bi diinɛ ɲɛmɔgɔw fo Ɔhɔ. O y'i laminɛ. an bi an ka sunna mɔgɔw fo Tiens. ne ni e ti taabolo kelen na kabini ala ka diɲɛ da Ɔhɔ. ni kira taara sallallahu alaihi wasallam Ɔhɔ. silamɛw ma ɲɔgɔn faamu kiiri dɔw la ani ko dɔw kɛcogo Ɔhɔ. Sigatola. o de la a fɔra maliki ka sira Ɔhɔ. abu hanifata ka sira Ɔhɔ. shafiu ka sira Tiens. ahmadu bunu hanbali ka sira Naam. ani tasayugu mɔgɔw ka sira Ɔhɔ. tasayugu kɔnɔ Ɔhɔ. taasira camanba de b'a la Sigatala. Allahu Akbar. O bɛ yen. suna yɛrɛ kɔnɔ Naam. taasira camanba de b'a la Ɔhɔ. O b'a la. an yɛrɛ ka tasawufu kɔnɔ Ɔhɔ. taasira camanba de b'a la Tiens. mɛ taasira kelen t'a la min b'i bila ka maa wɛrɛ ka bonya tiɲɛ Ɔhɔ. fɔ n'i bɔra silamɛya la ni hasidiya y'i labɔ Allahu Akbar. Sige. Aïdra. alors bɛn kɛra min kan Ɔhɔ. i ka wajuli kɛ Voilà. i ka kutuba kɛ Naam. ala ta bi fɔ i fɛ cogo min na ni ala ɲini don Ɔhɔ. a fɔ Tiens. nka n'i y'i ka sira bila Ɔhɔ. ka sira wɛrɛ minɛ Naam. min tɛ ala ka diinɛ lase cogo ɲuman ye Ɔhɔ. i kelen kungo y'i ta ye Tiens. i kɛra sunamɔgɔ ye i kelen b'a ta Tiɲɛ. i kɛra sufimɔgɔ ye i kelen b'a ta Tiɲɛ. i kɛra sira o sira mɔgɔ ye i kelen bi jɔ a kɔrɔ Tiens. Sigatola. Aïdra. Allahu Akbar. alors mali bamako silamɛ bɛɛ bɛnna nin kan Ɔhɔ. k'o déclaration kɛ bi Allahu Akbar. a ti dan bamako Ɔhɔ. mali bɛɛ bɛna kɛ ten Tiens. k'an bɔ minnu bɛ balo yɔrɔ ɲini Naam. Allahu Akbar. balo yɔrɔ ɲini kama Ɔhɔ. k'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na Ɔhɔ. o bi jɔ Allahu Akbar. O bi jɔ. Allahu Akbar. bɛɛ b'i ta lase a lase cogo la Ɔhɔ. O bi kɛ.
bi m'an bila o la o. ayi bi b'an bila o la siga t'o la. sunamɔgɔw b'a lase u b'an kɛrɛ. ko mɔlidu man ɲi. Allahu akbar. n'an n'u ye ɲɔgɔn ye an b'u bosi minɛ. siga. n ko warinin bi ci yɛrɛ ma ka bɔ yɔrɔ dɔ la. tiɲɛ siga t'o la. an b'a bɛɛ kɛ yɛlɛ ye. o bɛ kɛ walahi. an b'a bɛɛ kɛ yɛlɛ ye. Allahu akbar. mais sisan de an kamana gana mun de kɛra. Allahu akbar. mun donna silamɛw la. siga. nin ko ninnu bɔra min. Allahu akbar. idra. mais ni ala sɔnna. cɛ minnu ye layidu di u t'a bɔrɔtɔ. ayi. jamana in b'a yɛrɛ sɔrɔ. o bɛ kɛ. Allahu akbar abani. kabakoba de don nin kɛra bi de hasan an filɛ o de ka kola nin hasan min jɛna ko ne jɛna ni yɔrɔ kɔ joli kana bɔ. Allahu akbar. Alakira y'o de fɔ a ko nin den ne den nin a ko ɲɛmɔgɔ don dɛ ko wa ni ala sɔnna nin bɛna bɛnba don silamɛ jama ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw bɛna basigi jamakulu fila hakili bɛna sigi dɔ tɛna dɔ faatu. Allahu akbar siga t'o la. hasan de y'a kɛ. Allahu akbar a y'a kɛ. mais hasan min y'a kɛ a ma to yen dɛ. ayi. u y'a muso nɛgɛn de. mɔgɔ bɛ se ka kisi i jugu tɔɔrɔ ma mais n'i yɛrɛ kɛra i yɛrɛ jugu ye fo ni ala y'i dɛmɛ. Allahu akbar o ye tiɲɛ. Allahu akbar. ah oui. idra. ni jugu wɛrɛ ma yɛlɛ i furumuso kɔ. fo n'ala y'i bɔ sa dɛ ɲɔ tɛ bɔrɔ tɛ yen bilen. ayi o tɛ yen bilen bana. u ka muso de y'a empoisonné. Allahu akbar. u ye muso nɛgɛn k'a ka nin faga. u bɛna pilasi ba d'a ma. nafolomugu bi cɛ ka d'a ma. Allahu akbar. a sɔnna. Allahu akbar. ko ja a da. muso tɔgɔ. Allahu akbar. a ye hasani faga. kɛra sababu ye. Allahu akbar. mais a ma kɛ anw ɲɛna. mais anw ka sigi kɔrɔ ye di k'a yira ala la. kira y'a ka denbaya kalifa silamɛw de ma. wa ala ka kɛ anw seere ye. an bɛ kira fɛ an b'a ka denbaya fɛ. a ma kɛ anw ɲɛna ɲɔ tɛ an bɛ far'o kan. siga t'o la. Allahu akbar. hasanu y'a dilan de. Allahu akbar a y'a dilan. ka sabali ka muɲu. ka diɲɛ liyɔrɔ kɔ. Allahu akbar. kira de y'anw bonya fɔ ala de y'anw bonya fɔ mais ni maa wɛrɛ ko i bɛ silamɛya fanga minɛ anw na anw tɛ sɔn joli ka bɔ o kama an y'a to yen u k'a ta. sigi abani. Allahu akbar. Hasan na a y'a seko kɛ dɛ. a y'a seko kɛ. mais u m'a to yen. Allahu akbar. sigi. u y'a faga. Allahu akbar. ni aw sigira o kɛnɛ kan bi a bɛ ala ka kɛnɛ de kan. siga t'a la o don. mɔgɔ caman bɔra dugusenw de fɛ dugu wɛrɛw la mali dugu wɛrɛw la. bɛɛ déplacera nin waati gɛlɛma in na ko u bɛna fara an kan hasan ka mawulidu la. Allahu akbar siga t'o la. u bɛɛ sara bɛ ala de bolo. Allahu akbar a b'a tigi bolo. nin bɛɛ lakali dɔw bɛ na ko bi ban o. bi ban ayidara. ko bi ban. Allahu akbar. an bɛ miniti minnu sigi yan an bɛ waatinin minnu sigi yan nin waati ninnu de bɛ kɛ an seere ye ala ɲɛ kɔrɔ lahara ko an y'a kɛ tan. Allahu akbar. o lakali yɔrɔ ka di dɛ. o ka di. mana a kana ɲinɛ kira somɔgɔw kɔ. ayi an tɛ ɲinɛ o kɔ. n'u ka fɛn sera n y'a fɔ ansaru bɛɛ ye a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a bɛ se ka min k'a la a y'a kɛ. Inshallah. n'a a jɛkulu bɛ se ka min kɛ a y'o kɛ ni maa kelen fana bɛ se ka min kɛ o k'o kɛ. bɛ kɛ. ala k'a dɔn kira ka layidu a n'a ye kalifa min kɛ anw b'a kan. siga t'a la. wa kuranɛ aya ye min ɲini قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ko muhammadu a fɔ i ti dɔrɔmɛ ɲini i ka kiraya la ko nka o ka k'i somɔgɔw fɛ o kuranɛ aya ye an b'a labato an bɛ kira somɔgɔw fɛ an b'u ladege u jogo la an b'u ladege u y'an bila min na wa an b'u fɛ k'a yira mɔgɔw la k'u ka kow filɛ nin ye a kana ɲinɛ u kɔ. ayi an tɛ ɲinɛ o kɔ ayidara. bɛɛ sara bɛ ala bolo. b'a tigi bolo. Allahu akbar. ne ka denbaya y'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ. o kɛra. an bɛ min ka kɛnɛ kan su in na o ye halimatu saadiya ye. Allahu akbar.
ale de ye Hasani ta tiɲɛ a seko la ɔhɔ Ali ma ale de y'o ta tiɲɛ k'a sɔrɔ ka jɔ ni o ko bɛɛ ye ɔhɔ a bɛ se fɛn o fɛn na k'a kɛ Allahu akbar mais bɛɛ b'a k'i yɛrɛ de ye siga t'a la o don bɛɛ b'a k'i yɛrɛ de ye n'i ye min kɛ i b'o k'i yɛrɛ de ye tiɲɛ maa ni yɔrɔ ti di maa ma lahara ayi o tɛ kɛ o tuma na an ka foli bɛ aw ye ɔhɔ minnu déplacera ɔhɔ ka b'u ka sow kɔnɔ ɔhɔ ka b'u ka quartierw la tiɲɛ ka na yan nin waati gɛlɛma in na ɔhɔ ani duguw la ɔhɔ bɛɛ sara bɛ ala de bolo Allahu akbar a b'a tigi bolo an bɛ ala wele naam kira bɔnnaw kama Ɔhɔ. an faso in ala k'a kisi ami ami ala sɔn ala ka mali kɔlɔsi ami ami ala sɔn ala ka mali kisi ami ami ala k'an yɛrɛ kisi a kɔnɔ ami ami ala ka don an ni jugu bɛɛ cɛ ami ala ka garisɛgɛw fɔni ami ami bato minnu bɛ kɛ nin kalo in na ala k'a bɛɛ minɛ ami ami ala k'an sago d'an ma ami ami o tuma na u y'an kɔri ko ka baya kɛ ɔhɔ bɛ kɛ an bɛ baya kɛ an bɛ sɔrɔ ka fatiya ta inshallah n ti fila fara ala kan den fila fara ala kan n ti fila fara ala kan den fila fara ala kan n ti sonyɛli kɛ den suyali kɛ n ti jɛnɛya kɛ den jɛnɛya kɛ n ti n den faga den den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n ta kɛ n bolo kɔrɔ den namara kɛ sen kɔrɔ t'a kɛ bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ n'i kira mahamadu ye bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a minɛ ala k'an Amin. sa kɔrɔ Amin. rabbana atina fi dunya hasanatan wa Amin. fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar Amin. allahumma surna wa ansurna ami واهدنا جميعا الى صراطك المستقيم آمين. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين ami صل سبحان ربك رب العزه عما يصفون آمين. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ay tira baara in kun cɛra nin cogoya in de la n'o ye imamul hasan alayhi salam ale ka anniversaire wajulu kɛnɛ min bɛ sigi san o san min bɛ labɛn jamiyatul ansardin international fadi fɛ min denbajala bɛ an b'a bolo n'o de ye madame haidara tanti halima dagamayisa an b'a foya nin kɛnɛ in kɔnɔ k'a waleɲuman dɔn a ka wulikajɔ ni a ka cɛsiri la ka an baw bɛɛ lajɛlen fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ka duwawu k'u ye ala ka an ɲɛ m'u la o la an bɛ duwawu ta k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin an karamɔgɔ ma ale sababu la an ye ninnu dɔn k'u ka bonyaw dɔn k'u ka karamaw dɔn n'ale kun tɛ nin si kun dɔnnen tɛ o la an b'a ɲini ala fɛ karamɔgɔ a ye hɛrɛ min kanu ni diɲɛma ye ala ka o hɛrɛ lase a yɛrɛ kun ma n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen hɛrɛ o hɛrɛ n'o ni karamɔgɔ ka kan an b'a ɲini ala fɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen d'a ma k'a wasa k'a kɔrɔta k'a kisi k'a tanga k'a sutura ka bɔ jugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma wa ala kana an yɛrɛ kun kɛ jugu ye an b'aw bila yan ni ala sɔnna a ma sigida wɛrɛ laseli tɔ minnu kɛra an karamɔgɔw fɛ an bɛna o lase aw ma wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu مولا حسن مولا حسن مولا حسن مولا حسن مولا حسن مولا حسن